An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn laadalasigi ni an y'o kɔnɔ bi ye tɛnɛ ye octobre kalo tile 31 san 2022 ka bɛɛ fo ko kura ka se ka bɛɛ waleɲuman dɔn an y'a fɔ an bɛ sigi ni gafew ye yan nɔ ka se ka u ta kelen kelen kɔnɔkow ka se ka olu ɲɛfɔ nanzarakan a b'o la min n'o kɛra kalimu karamɔgɔ dabaji ayiwa karamɔgɔ olu kelen ka nɔ bila u kɔ anw bɛ sɔrɔ k'o ta kelen kelen ka bila bamanankan na yaasa kunnafoni a kana kɛ maa si den kelen negela ye mali kɔnɔ mali kɔ kan diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na wulikajɔ olu bɛ kɛ yaasa kunnafoni bɛ sɔrɔ a waati ayiwa ani a jɛlen o kama an y'a fɔ nin baara in an tɛ don a la kunfɛ baara tɛ maaw b'an bolo minnu ye an karamɔgɔw ye olu ye kɛnɛ ka se ka olu ɲama fifa dɔɔni ayiwa ka se ka sira fana yira anw na anw bɛ se ka sɛbɛnw ta cogoya min na ka se ka kɔnɔkumaw fɔ ko dɔɔni o hukumu de kama bi an bɛ sigi yan nɔ min ye sɛbɛn kɔnɔkow ye ka se ka olu fɔ sɛbɛn fɔlɔ min b'an ɲɛkɔrɔ o de ye soir de Bamako ye a bɛ bɔ ko 5914 na ayiwa ni u b'a fɔ cogoya min na ko ni bolofini ni taama kɔni ma ban bolofini fana o fɛnɛ tɛ ban halisa banbaaci wale kɔni kɛlɛli a to sira tɔ k'an bɛ a lagwan soir de Bamako ale b'i da don a la bi an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ ka bɛn ni kunnafoni sɔrɔlen samedi don ni o ye octobre kalo tile 29 san 2022 GSIM ni o ye banbaaci wale yɛrɛ kɔni kɛbɔ dɔw ye i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni nana yira k'a fɔ ko olu ka mara o bɛ min bɛ tali kɛ mali kɔrɔnyan fanfɛlaw o fan caman na n'i y'a jateminɛ n'i taara kɔrɔn fɛ o fɛnɛ k'a ci kilebin ka taa kɔrɔn fɛ tuguni min ye kayanka ale ni kɔrɔnfɛla yɛrɛ ayiwa ni donna min bɛ tali kɛ jamana dugu min bɛ nɔ ni ale bɛ wele ko Gawo ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a bɛ Tamalati ayiwa yen yɔrɔ yɛrɛ kɔni na i bɛna ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ a kɔrɔnfɛla fo ka taa kayankan ani a kilebiyan fanfɛla yɛrɛ la ayiwa min bɛ tali kɛ EGS ni a bɛ fɔ o ma État islamique dans le Grand Sahara ayiwa i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ wulikajɔ min na Menaka yɛrɛ mara don ayiwa i b'a ye k'a fɔ min ye banbaaciw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu ka mara de bɛ nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni kan nka bi an bɛ waati min yɛrɛ kɔni na n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ i n'a fɔ min gɔngɔn kura o de kɔni kan ka don walima o bɛna don banbaaci ninnu de kɔni ni ɲɔgɔn cɛ min ni siga kelen b'a la ayiwa o bɛ tali kɛ Ander Bukan na i b'a ye bi an bɛ waati min na Yadakali ale ka cɛdenw u y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Ander Bukan fo ka taa se jamana in fan wɛrɛw ma olu yɛrɛ kɔni ka mara de kɔnɔna la bi an bɛ waati min na a bɛ fɔ sifinnaka minnu ma ko Tuaregi denmisɛnw ayiwa olu yɛrɛ kɔni y'u ɲɛ don an bɛ waati min na kɛlɛ in yɛrɛ kɔni na bari ka d'a kan olu b'a fɛ min ye dɛsi maaw ye ayiwa ka se ka olu kirin cogoya min na ka bɔ n'o ye Menaka yɛrɛ kɔni mara yɛrɛ kɔnɔna la a yira k'a fɔ min ye wulikajɔ kunkuruninw ye dogolenw olu yɛrɛ kɔni bɛ sen na min ni an y'a fɔ cogoya min na yaasa dɛsi maaw olu yɛrɛ bɛ se ka gɛn cogoya min na ka bɔ Tamalati kunnafoni y'a jira k'a fɔ a bɛ waati damadɔ yɛrɛ kɔni bɔ ayiwa dugu minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ kɔni bɛ EGS ka mara la min bɛ tali kɛ kɛlɛjuguba o yɛrɛ kɔni wulila yen n b'a dɔn k'a fɔ EGS bilama yɛrɛ fɛnɛ olu dɛmɛɲɔgɔn kelen bɛ Boko-Haram ye ayiwa i b'a ye kɔni u ye wulikajɔ kɛ ale ni GSIM o wulikajɔ in o kɔni nana laban min na ayiwa sebaaya kɔni sɔrɔla EGS kan n'o ye GSIM yɛrɛ kɔni fɛ o kama min ye u boli min n'a kɛra ka taa Niger kɔni jamana yɛrɛ kɔni kan kunnafoni min fɛnɛ sɔrɔla ka bɛn ni octobre kalo tile 28 san 2022 a yira k'a fɔ ayiwa Boko-Haram kɛlɛcɛw ayiwa olu yɛrɛ ni u jɛɲɔgɔnw n'o a bɛ fɔ olu ma EGS ko olu yɛrɛ kɔni ma ye minnu salo la Tabakɔr ale yɛrɛ kɔni mara la wa kunnafoni kɔni ye a jira k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ Mali finitigilakaw olu ye pankuru min wuli ni o ye fini fana min n'o o kɛ banbaaciw kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɛci maaw n'o o kɛra Tajalital ayiwa ale yɛrɛ kɔni kɔrɔnyan fan fɛ n'o ye Tesit kɔrɔnyan fanfɛla ye nka halisa min ye kunnafoniw ye olu yɛrɛ kɔni mi ka lasɔmini yɛrɛ kɔni kɛ min b'a jira k'a fɔ banbaaciw u yɛrɛ u ko bɛ labɛnba la labɛn min ni a laɲini ye mun ye ka se ka wulikajɔ k'o kɛ yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na yaasa o bɛ se ka don olu ka mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na hali kunnafoni min sɔrɔla laban in na olu yɛrɛ kɔni b'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Gawo yɛrɛ kɔni mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Asongo k'u kɛlen bɛ ka dasɔ jamanadenw yɛrɛ kɔni ɲɛ ni o bɛ tali kɛ EGS kɛlɛcɛw yɛrɛ kɔni na nka i b'a ye k'a fɔ hali u ka sugulataga min bɛ yen n'a bɛ fɔ min ma
ayiwa ko marché foire hebdomadaire n'o ye dɔgɔkun sugu jɔ min bɛ kɛ a kɛlen bɛ sababu ye malidenw yɛrɛ kɔni balilen bɛ ka taa nin sugu jɔ nin yɛrɛ kɔni na an y'a fɔ dɛsi maaw u n'u jɛɲɔgɔnw olu yɛrɛ de kɔni kɛlen bɛ nin gɛlɛya yɛrɛ kɔni sababu ye ka bɛn ni mali yɛrɛ kɔni kɔrɔnfɛla ye halisa an bɛ to min bɛ tali kɛ soir de Bamako kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ ni fasili kɔni sɛbɛnna Laya Jara ale yɛrɛ kɔni fɛ nka min bɛ tali kɛ lakana sira fɛ halisa Mayimuna Dunbiya ale bɛ taa n'an ye fɔ Kayi minisiri min ka baara bɛnnen bɛ lakana jamanadenw u n'u bolofɛn yɛrɛ kɔni labɛnni ma ayiwa i b'a ye k'a fɔ waati jan yɛrɛ kɔni tɛmɛlen na commissariat min yɛrɛ kɔni bɛ Kayi n'a bɛ fɔ min ma ko 2e arrondissement e ko a da yɛrɛ kɔni o ma yɛlɛn sa wa bari hakilila jiginna i b'a ye waati tɛmɛlenw la sifinnaka dɔ yɛrɛ kɔni tun bɛ yen Kayi o kɛra 2e arrondissement yɛrɛ ale yɛrɛ kɔni datuguni sababu ye bari ka da kan finitigilakaw e ko sifinnaka in ka saya ma bɔ olu la min n'a kɛra avril kalo san 2020 yɛrɛ kɔni na nka dayɛlɛnna ko kura tuguni a dayɛlɛnni minisiri n'o ye Dawud Ali Mohamed ni général de brigade do ale yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛnɛ kan nka a ye laseli min kɛ a y'a yira sifinnakaw la kɛrɛnkɛrɛnnen la Kayikaw la minnu kɔni kɛra anw ka se ka olu kɛ kɔfɛ ko ye ka ɲinɛ olu kɔ bi an bɛ waati min na a tɛ ɲa fiyewu fɔ anw ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ye baara minnu bɛ anw ɲɛ ka se ka olu lawaleya ɲɔgɔn fɛ bari n'o ma kɛ laɲini fɛn fɛn banna olu kɔni si a tɛ se ka lasabati min bɛ tali kɛ mairie maaw olu yɛrɛ ka cilen kun bɛ yen nɔ ayiwa ale yɛrɛ kɔni ma ka nisɔndiya ko o yɛrɛ kɔni k'a dogo Kayi polisilakaw fo ka taa se Kayi ayiwa jamanadenw olu yɛrɛ kɔni ma olu ka se ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ o kɛra nisɔndiyakoba ye ayiwa ka se ka ɲɛsin ale yɛrɛ kɔni ka kumakan kɛra nin ye a ka laɲini yɛrɛ ye min ye yaasa anw ka nin wale in ye waati bɛɛ lajɛlen na ayiwa polisi directeur ni a bɛ fɔ min ma ko directeur la police nationale ni ale inspecteur général Sulemani Tarawele a ye foli kɛ jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka baaraba minnu kɛ a ye hakililajigin kɛ min bɛ tali kɛ komisɛri k'a fɔ a ye a n'a ka cɛdenw ayiwa baara minnu b'u ɲɛ u wulikajɔ kan ka kɛ ka ɲɛsin baara minnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u dagalen bɛ yɔrɔ min yɛrɛ la ayiwa fɛɛrɛ minnu ni u bɛ se k'olu yɛrɛ kɔni tigɛ halisa minisiri n'a ko k'a bɛ kuma ale yɛrɛ kɔni seginna kuma caman yɛrɛ kɔni kan sariya min ni u bɛ bila o minɛn kɔnɔ ka baaraw kɛ n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ taa ka taa sɛbɛn ɲini na komisariya la sɛbɛn min n'a bɛ di olu ma a ka di a sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ye min bɛ tali kɛ jamanadenw olu yɛrɛ ni polisiw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ma bɔ kuma la fiyewu f'a k'i sɔnni sigi olu kelen kelen kɔni bɛɛ lajɛlen kan a ye gouverneur fo n'o ye Kayi gouverneur ye colonel Musa Sumare ka b'o la k'a fɔ baaraba minnu n'o olu kɛra ka ɲɛsin lakana yɛrɛ kɔni sabatili ma ayiwa min bɛ tali kɛ laadala ni o ye ayiwa a bɛ fɔ min ma ko coupure traditionnelle de riban ka se ka da yɛrɛ k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni yɛlɛ dayɛlɛnw kɛlen u donna so ninnu kɔnɔ kelen kelen ni ka se ka a kɔnɔna a kelen kelen ka a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ lajɛ minisiri nin kɛnɛ in kan a ma bɔ yen fiyewu f'a ka taa foli bila a baarakɛɲɔgɔn tɔw la n'o ye GMS kɔnɔna ye ka taa se gendarmerie nationale ma garde nationale ale ni protection civile ani minnu ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ ayiwa ɲɛnaminifɛnw olu yɛrɛ kɔni kɛlɛli ma n'a bɛ fɔ mun ma ko office central des stupéfiants ayiwa a taara ka taa foli bila ninnu bɛɛ lajɛlen na k'a ka nisɔndiya yira bari ka da ka jamanadenw olu ni finitigilakaw ka baara a tɛ se ka wolo foyi la ayiwa ni jamana yɛrɛ kɔni ka hɛrɛ tɛ pasiri sɛbɛnna Mayimuna Dunbiya fɛ halisa anw bɛ to min ye nouvelle soir de Bamako wula an bɛ to a kɔnɔ Umaru Angoyiba ale ma ɲinɛ a y'i da don min bɛ tali kɛ bi an bɛ waati min na ni a bɛ fɔ min ma ko avant projet n'o o ye sigikun ye min bɛ tali kɛ maa caman ka fɔ la dɔw yɛrɛ b'a jira k'a fɔ ayiwa ko jamana sariya sunba kabini samedi don ye octobre kalo tile 29 ayiwa min ye ɲɔgɔn dalajɛyɔrɔba min bɛ anw fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko CICB o kɔni kɛra yɔrɔ ye jamanaden nana masumaliw minnu bɛ jɛkulu la n'o olu b'u hakili to maaw ka hakɛ ani politiki tɔn dɔw ni a bɛ fɔ min ma ko AREMA ni ale yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye wasaden ye Mohamed Usman Ag Mohamudun ayiwa ani jɛkulu min bɛ n'o olu ye jamanaden nana masumaliw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kulu minnu kɔnɔna la n'a bɛ fɔ o ma ko la force civile ale ɲɛmaa Aïche Baba Keita
ko kun bɛ sigi la laɲini yɛrɛ kɔni tɛ dɔ wɛrɛ ye kuma ɲɔgɔnya o bɛ se kɛ togoya min na min bɛ tali kɛ jamana sariya sunba kura min ni ayiwa a baara bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra a ka kuma lase kɔnɔna la n'o ye arema yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye a ye nafa min ni a bɛ sigi in na a y'o fɔ min bɛ foli la ka ɲɛsin jamana ɲɛma ayiwa o ma ka d'a kan wulikajɔ min ni a b'a la bi jamanadenw ka laɲini ayiwa yaasa olu nimisiw bɛ se ka wasa cogoya min na wulikajɔ ninnu kɔni bilalen bɛ o minɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a bɛ foli ni waleɲumandɔn tuguni halisa ka se k'o kɛ min ye ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma Asimi Goyita ayiwa bari ka d'a kan ayiwa kuma minnu ni olu bɛ daw la ayiwa a bɔr'o la bi an bɛ waati min na k'a kɛ wale ye wale min n'a bɛ kɛ ayiwa ɲɛdimi ye a tɛ kɛ kɔnɔdimi ye maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a la o ye min ye ka se ka sariya sunba kura ka se ka o ɲini malidenw yɛrɛ kɔni tɔgɔ la i y'a ye k'a fɔ sariya sunba kura min n'a dilannen filɛ k'a daminɛ a daminɛ la ka n'a bila fɔ bi la an bɛ waati min na a ɲininen bɛ maliden bɛɛ lajɛlen fɛ wulikajɔ la ayiwa min b'a to an yɛrɛ kɔni kun bɛ ka wale minnu jateminɛ kunun ayiwa ka se ka jɛ olu walew kɔ ka taa k'olu to k'a ɲɛsin ayiwa jamana kura maliden kura yɛrɛ kɔni ma a yira k'a fɔ yɛlɛma a tɛ se ka kɛ fiyewu fo ayiwa minnu ni tiɲɛniw do tɛmɛlenw na olu minnu kɛra f'an ka hakili bɔ olu kɔ k'a yira k'a fɔ malikura o de kɔni o bɛ nalen o tɛ se ka na fiyewu fo maliden bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i nin di ayiwa k'i fari ale n'i ka se ka olu di min bɛ tali kɛ député la n'o ye wasaden ye Marcelin Gingere ayiwa ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye min bɛ tali kɛ force civile la o ɲɛmaa yɛrɛ kɔni don a ko laɲini yɛrɛ kɔni ye jumɛn de ye o de ye ka se ka cɛmancɛla fanga bi an bɛ waati min na ka se k'o dɛmɛ o de kama u ye nin sigi yɛrɛ kɔni labɛn a bɛna kɛ sababu ye laɲini min b'u la ka se ka olu yɛrɛ kɔni da kɛnɛ kan yaasa cɛmancɛla fanga a ma ɲɛmaw olu bɛ se ka u hakili to olu la cogoya min na an b'a dɔn k'a fɔ don kɛra duguw kɔnɔ kaban min n'a bɛ cɛmancɛla n'a bɛ min bɛ tali kɛ ayiwa sariya sunba in kɔnɔ ka se ka ɲɛfɔli k'o la malidenw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ayiwa min bɛ tali kɛ anw yɛrɛ ka jateminɛ a sera anw yɛrɛ fɛnɛ k'o yira ko n'an bɔra nin sigi in na sisan ayiwa i b'a ye k'a fɔ an kɔni ka laɲiniw anw b'o olu yɛrɛ kɔni fɔ ka se ka olu da kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen k'a ye nka sigi in bɛ ban waati min na min bɛ tali kɛ force civile a ma ɲɛma n'o ye Ayise Baba Keyita ayiwa i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen bɛna fara ɲɔgɔn kan ani min ye ka don duguw kɔnɔ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔn n'a bɛ fɔ min ma ko wi ni kalafiliw waati sera ayiwa hakilina kalafiliw don an b'a la walima an t'a la olu yɛrɛ kɔni bɛna taama kɛ ka don duguw kɔnɔ k'a ɲɛfɔ ka ɲa malidenw ɲɛna min ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka sɔn ni sariya sunba ma cogoya min na ni o taara Asimi Goyita yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa ni don min na ni a jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni y'a bɔ avant projet la k'a kɛ projet yɛrɛ ye o b'a yira k'a fɔ olu bɛ wuli ka don duguw ni dugumisɛnw ni dugubaw kɔnɔna la yaasa ka bɛɛ lajɛlen nasɔmi k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna a ɲɛfɔ diɲɛ yɛrɛ kɔni kan min b'a to maaw bɛ se ka sɔn cogoya min na ni sariya sunba in na fasiri a sɛbɛnna Umaru Angoyiba fɛ ka bɔ Soir de Bamako ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la halisa an y'a fɔ min ye kamana gan o bɛ halisa ka ɲɛsin anw ka jamana a n'a mara yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma ayiwa jɛkulu minnu bɛ yen bi n'a bɛ fɔ mouvement ayiwa M5 RP fo ka taa se M5 RP ayiwa Mali kura i b'a ye tɛmɛlen na e ko a bɛ fɔ min ma ko furu yɛrɛ kɔni a salen pewu Choguel Kogala Mayiga ale n'a ka fan min bɛ tali kɛ Koniba Sidibe la ayiwa ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ n'a ka fan bi an bɛ waati min na e ko a tɛ ɲini ka gɛlɛya wa waati tɛmɛlenw na i b'a ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga ayiwa i b'a ye k'a fɔ ale ka tɔn minnu ni maa minnu bɛ ale kɔ halisa bi ni ale yɛrɛ maa ɲɛmaa o kɛlen bɛ mɛtiri Mutaka Tali ye olu kɔni ye sigi min kɔnɔna la ayiwa u y'u da don ko caman na an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ dɛmɛ ani dɛmɛ ka se ka o kɛ k'o ɲɛsin n'o ye jamana ɲɛmaaw ma cogoya min na ayiwa sigi ninnu kɔni caman a kɛra ka bɛn ni o yɛrɛ kɔni hakilina ye nka i b'a ye bi an bɛ waati min na hali n'o o y'a sɔrɔ ayiwa fɛn caman bɛ yen n'u yɛrɛ kɔni da ma don o la ni minnu bɛ tali kɛ min bɛ tali kɛ baloko gɛlɛya ayiwa fo ka taa se dunko juguya ni maa dɔw y'o fɛnɛ jateminɛ ayiwa u da kɔni ma don ninnu na nka u da sera kumaba caman yɛrɛ kɔni ma o kumaba fila o dɔ ye jumɛn ye Mali ye damakasi sɛbɛn min don diɲɛ kɛlɛya tɔnba ale yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ u y'a laɲini min ye ayiwa diɲɛ kɛlɛya tɔnba ka se ka
jaabi k'o kɛ ka ɲɛsin olu ka sɛbɛn yɛrɛ kɔni ma bari ka d'a kan a bɛna kɛ sababu ye Faransi jamana yɛrɛ kɔni ale bɛna se ka i yɛrɛ lajɛya ayiwa n'o o kɛra o da ka di Faransi yɛrɛ kɔni na bi an bɛ waati min na ka bɔ yen a y'i da don min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire finitigila ka 49 fɔlɔ min n'o olu yera Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ ayiwa ni musolaka 3 min kun b'a la ni yafaw ni ayiwa kumaɲɔgɔnyaw kɔni kɛlen sɔn kɛra ka se ka olu yɛrɛ kɔni labila ayiwa baara minnu ni baara minnu bɛ sen na ayiwa fo ka taa se anw bɛ tɔn min na n'o o ye CEDEAO ye ayiwa o ka wale min n'a bɛ ka kɛ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni ma n'o o bɛ tali kɛ ayiwa a ka taabolo la taabolo min n'a tɛna kɛ sababu ye fiyewu ka se ka bɛn ni keleya k'o don Mali ale ni Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a y'a jira k'a fɔ sigi min ni o fana kɛra New York jamana kan diɲɛ keleyatɔnba ka ɲɔgɔn ye senfɛ a u y'u ka nisɔngoya ka se k'a jira ka bɛn n'o ye olu kun ma sɔn fiyewu min ye ka se ka sigi kɛ tilebiyan fanfɛ jamanaw olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la fan wɛrɛ la min ni o tɛ yen dugu dɔ kɔnɔna ye ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la fo ka taa se Mali tɔgɔla kuma ka se ka t'o fɔ ka sɔrɔ Mali yɛrɛ kɔni tɛ kɛnɛ in kɔni kan ayiwa u y'u ka dusumakasi ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen yira ka bɛn n'o ye o bɔlen kɔ min bɛ tali kɛ M5 RP ni ale yɛrɛ kɔni bi a ɲɛma an bɛ se k'a fɔ ko Koniba Sidibe ayiwa ale kɛlenba a kumatigi ye kabini octobre kalo tile 25 ye san 2022 u ye sigi min kɔnɔna la n'u u b'u ka fɛla n'u ka hakilinaw yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni sariya sunba kura min yɛrɛ kɔni taara ayiwa min ye ayiwa da la dumuni sɔngɔ gɛlɛyali ye fo ka taa se Côte d'Ivoire finitigilaka minnu n'o olu yera anw ka jamana kɔnɔ lakanabaliya ayiwa Malikura M5 RP olu kɔni y'u da don ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni na ayiwa an y'a fɔ sariya sunba kura u y'a jira k'a fɔ wale min kɛlen bɛ bi a tɛ bɛn n'i donna anw ka sariya sun kɔrɔlen in kɔnɔ ni a bɛ fɔ a ma k'a jɔsen 118 na o b'a jira k'a fɔ ko ni jamana fan dɔ wɛrɛ kɔni bɛ bolo la ayiwa foyi t'a yamaruya min ye ka se ka sigi kɛ ka se ka sariya sunba k'a fan dɔ lajɛ ka se ka o yɛlɛma o kama bi an bɛ waati min na baara min ni a ɲɛbila baaraw kɛra ayiwa camancɛla fanga yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa u ko a kɔni a tɛ se ka kɛ fiyewu ka b'o la ayiwa da la dumuni gɛlɛya kuma caman fɔra ka bɛn n'o ye fo ka taa se min ye dunko juguya ayiwa ani o ɲangilibaliya o min n'o o kɛlen don ayiwa o kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye ani a kɛrɛfɛ ko caman ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye o de kɛra sababu ye El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ a la ayiwa ni wulikajɔ kɛra yaasa ka se k'u ka fanga dafiri ni wale ninnu anw bɛ ka segin ko olu wale ninnu de kɔni ye tuguni min bɛ tali kɛ M5 RP Malikura olu kɔni y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ayiwa Côte d'Ivoire finitigilaka minnu bɛ yan ka se ka olu bila joona i na komi Alassane Dramani Ouattara y'a fɔ cogoya min na ayiwa n'o ye libération sans délai ka a bɛ tali kɛ mun na yaasa min ye bɛn ni keleya o bɛ se ka nati cogoya min na Mali ani a kɛrɛfɛ jamana n'o ye Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ u ye u da don min bɛ tali kɛ démocratie sɛbɛn min ni Mali yɛrɛ kɔni fana y'a don n'o ye Faransi yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ayiwa a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ conseil de sécurité de l'ONU na ayiwa olu kan ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen de kɛ yaasa Mali ye laɲini mun kɛ o bɛ se ka sabati cogoya min na ka Faransi wele u ka sigi an ka kuma ayiwa ni min jo don o ka jo ka d'o ma ni min yɛrɛ kɔni bɛ jalaki o yɛrɛ kɔni fana ka jalaki ayiwa bi an bɛ waati min na Sogɛli a ka cɛdenw n'o ye M5 RP fo ka taa se Koniba ale fana ka cɛdenw ma n'o ye M5 RP Malikura u kɔni u kɛlen bɛ i na komi ɲinɛ ale ni jakuma ye bi bari ka d'a kan u taabolo hakilinaw kunkilennaw ayiwa laɲiniw olu yɛrɛ kɔni tɛ kelen ye fasili sɛbɛnba o de ye Yusufu Sisako anw ye min sama ka bɔ ni o ye alternance yɛrɛ kɔni ale kɔnɔna la ka taa halisa min bɛ tali kɛ indépendant n'o ye kanabila ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ kɔni tiɲɛ tɛ anw bɛ dugawu kɛ ayiwa ala ka nin kɛ ayiwa bari ka d'a kan anw mɛnna a nɔfɛ nka halisa anw m'a sɔrɔ min bɛ tali kɛ coupe du monde na ni o ye ayiwa diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dolanci min kɛnɛ kan o min n'a kan ka kɛ Qatar jamana yɛrɛ kan ni ɲinɛ san yɛrɛ kɔni kɔnɔna la e ko bɔda kura dɔɔni tɛ ka fiɲɛ dɔɔni bɔda tɛ ka kɛ Mali ye wa i b'a ye Mali ni Tunisie min n'o olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ laban min kɛ ni o kɛra sababu yɛrɛ ye ka kɛ Tunisie yɛrɛ kɔni ka ye nin kɛnɛ in kan nka bi i b'a ye gɛlɛya misɛnnin o bɛ Tunisie jamana ɲɛmaaw
ale n'u ka fédération yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa min ye FIFA ye u y'a yira k'a fɔ olu ka tɔn de ye min ye fédération ye ayiwa k'a fɔ ko jamana o mara kɔni ɲɛmaaw bɛ se k'i da don o la o to olu ka hakilina ye o to olu ka fɛla ye wa u tɛ jɛn n'a ye n'a ma ɲa k'a b'o togoya la olu yɛrɛ kɔni bɛna min ye Tunisie jamana yɛrɛ kɔni ka se ka o ɲɛbɔ pepepewu u ka tolo in na n'i y'a ye Mali ni Tunisie de kɔni ye baraji yɛrɛ kɔni tan ayiwa min sen fɛ ni Tunisie yɛrɛ kɔni qualifiera n'a ma ɲa Tunisie kɔni sen bɔra tolon na ayiwa jateminɛlikɛla dɔw yɛrɛ kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ bi n'o kɛra e ko Mali de tɛ bɛna bila Tunisie nɔ la wa a ko ni dɔ ka ba ma sa dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka na tɛ ja nka an bɛ nin taa ni ka segin ni nin hakilina falen mun na halisa jamana dɔ bɛ yen min bɛ tali kɛ Italie la ayiwa olu ye fugariya kɛ olu ma se ka ye min ye nin kɛnɛba in sanfɛ ayiwa maa dɔw fɛnɛ bɛ k'a fɔ ko ni Tunisie kɔni ma ye e ko Italie de tɛna taa wa bari ka d'a kan n'i ye jamana minnu ma taa ko n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Italie de ye jamana ba ye fanga bɛ jamana min n'a bɛ se balontan na ka tɛmɛ jamana tɔ ninnu kan ayiwa nka i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka bolo kan ye n'o ye farafinna ye a laada jamana 5 o de bɛ bɔ yan nɔ ni Tunisie kɔni ma taa yaasa ka anw ka jamana to 5 la nɔ la ayiwa diyagoya de don sisan wele kɔni o bɛ bila Mali équipe nationale ma an bɛ sarali kɛ Mali balontannaw la bɛɛ lajɛlen ka u ka karanpɔnw k'o labɛn ka bɛn ni n'o o ye coup du monde ni kɔni bɛ nalen ni Mali kɔni ni Tunisie ma taa an kɔni tɛ jɛ an jɔyɔrɔ kɔ ka b'o la teliyala i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na ayiwa jaa min carila diɲɛ dɔnniya sirakɔrɔw kan a kɛra a bɛ waati bɔ Sidi Sila ale kɔni i b'a ye k'a fɔ bi a dira n'o ye fanga tigilamɔgɔw ma minnu n'olu b'u hakili to denmisɛnw ka hakɛ ale ni ayiwa an ka taabolo kɔrɔw la Sidi Sila ale de kɔni ye a den fitinin kalo 16 ayiwa i b'a ye k'a fɔ ale de y'o minɛ a bɛ ka tɛgɛ don la cogoya min na a bɛ ka don la ten i b'a fɔ ko den fitinin tɛ ayiwa nin wale min kɔni kɛra a digira a furumuso yɛrɛ de la o de kɔni ye jaa ninnu ta jaa talen kɔfɛ a taara ka taa min ye fangaso la ayiwa ka taa damakasi sɛbɛn yɛrɛ kɔni don yen nɔ ka tila ka min ye jaa minnu b'a bolo k'olu yira olu la o min kɛra Sidi kɔni a ɲinina waati bɛɛ lajɛlen na a ma ye ayiwa bi an bɛ waati min na ka bɛn ni octobre kalo tile 28 ye tɛgɛ kɔni dara Sidi kan n'o ye an ka commune 6nan yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la nka o min kɔni kɛra Sidi an bɛ waati min na a dira fanga tigilamɔgɔw ma bari ka d'a kan den fitinin kalo 16 wa kalo 16 ayiwa ni e kɔni ye bugɔli jugu ta k'o sɛgɛrɛ a bɛ ɲangili kun bɔ o kɛra sababu ye Sidi bi a bɛ fanga tigilamɔgɔw bolo pasiri sɛbɛnna o bari fɛ an bɛ bɛɛ fo a bɔra indépendant kɔnɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ayiwa min bɛ tali kɛ ni jɛmukan in na n'i y'an ka page ta Yeli Vision TikTok Facebook ayiwa ale yɛrɛ kɔni sanfɛ fo ka taa se min ye YouTube yɛrɛ kɔni fɛnɛ sanfɛ i n'an ka jaa ninnu bɛ bɛn an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ayiwa an baarakɛɲɔgɔnw k'u yɛrɛ kɔni fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn wasalamu